Naganya muga ani kele o dala goshira Bamako ani Mali fanbela jelefe o wati fane Sherifla TV bamanankan kunafunu wati sele amba fana ko aw bismillah anga bi bamanankan kunafunu sorolo kene kan minu mena nyafoli ka awi Mali kunga ani jen fanre kunga na amba fana ngoni o kuma sele bakuruba kunafunu na kasangani Mali islamenyemo ko conseil islamique du Mali manyema Mali al-Islamé dine nyamoko ka franyogon kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Islamaya demento ansaru nyejoro a Seydou Chérif Ousmane Madani Haidara a décoré Burkina Faso jamana nyamoko Roch Marc Christian Kabore fe Mali al-Islamé dine nyamoko farla nyogon kata foli oni bonyama segin kai Dien seleke nani setigi jamano kelembe ka wulika jota kanyeshi Faso Malibama wasa a kelembe ka kalaflu munun boloda no ye député kalaflu ye do natawla nabi ben marsi kalo kile muga ani konontoma samba fla ani muga o kadra konna na laskide munun be en fait jamana konna iranta aleni rusi jamana ta willa kata bonyeke anga ministre so min ka baranye shinin be kalatawla benima kasangani jabugu dugutigi ka sigili Pervem Fasoko o manyema no ye a secrétaire général Samba Koulibaly ale yera ni bara nisoja konnana wasa kaka bonyama sigi ani folike kanyeshi ni bara kerenkreni min kera kontela commune rural konnana o sabana ke anga bi bamanankan kunafunu la kumbabawi ka fara kunafunu waro kan amena munu kono kuma lase aw ma wati kunguruni konnana amba fanango aw bismillah ka foli ni waliɲumandon ko ɲɛsi aw ma aw ka matarafali ka ɲɛsin Sherifla Jabarani Soma bakuruba kunnafoni kɔnɔna na an y'a yiraw la k'a fɔ ko Mali al-Islamé ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali manyema Mali al-Islamé diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydou Chérif Ousmane Madani Haidara a décora Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔ Roch Marc Christian Kabore fɛ o kadara kɔnɔna na Mali al-Islamé diinɛ ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan kana foli ani bonyamɛsegin kɛ karamɔgɔ Haidara ye min kɛra a jabala la jamakulu in a ɲɛma tun bɛ Bamako misiriba alimamiba bolo n'o ye Kokɛ Kali ka fara Seknɛ Jawara kan ale ni al-Islamé caman u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan kana foli kɛ karamɔgɔ Haidara ye an ka ɲininikɛla Musa Fɔnba bi ɲɛfɔli k'a ko kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada Kasangani bonyama segin jala ye min denguna Mali silamaton ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba o Conseil islamique du Mali manyema Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydou Chérif Ousmane Madani Haidara la Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka se Sherifla duba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la k'u ka nisɔndiya jira Zamzami yu la ani u ka kunnawolo a ka Burkina taama senfɛ diinɛ ɲɛma nunu a ɲɛmaya kun bɛ Bamako juma misiriba alimami Kokɛ Kali bolo Burkina Faso jamana ɲɛma Roch Marc Christian Kabore ani Burkina jamana de bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bonyamasegin ni u k'a ma ko officier de l'ordre de l'état lɔ a taara ka tɛngu banni na ka sabu k'a ka wulikajɔ ye bɛɛ n'i basigi o laɲinini na farafina tile bi yanfa jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna o de kosɔn alimami Kokɛ Kali a n'a taamaɲɔgɔnw u ye dugawudon kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso ma ɲɛmɔgɔw ma ani u ka wale ɲuman dɔ an sera yan nɔ bi ni silamɛya ka balimaya Ala ye silamɛya ka balimaya min fɔ ka bɔ silamɛw bɛɛ balima kelen kira yɛrɛ nana ka na n'a ye muminun ka lahala mumini jateminɛ ka kɛ farikolo kelen ni dimi ye dɔ sɔrɔ a ye farikolo bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni a ye lafiya fɛnɛ sɔrɔ farikolo bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ o kumana an ka karamɔgɔ o n'an ka seko ni o conseil président n'o ye Mali bɛɛ lajɛlen silamɛw ka président ye mɔgɔw ye jamana wɛrɛw ye bonya k'a ye ni jamana wɛrɛ ye bonya k'a ye
o kumana do an t'a jateminɛ k'a fɔ ko jamana wɛrɛ ye bonya min kɛ a kɛra ale kelen de ye o kumana ni bonya kɛra ale a kɛra jamana Mali den bɛɛ lajɛlen o kumana a kɛra kɛrɛnkɛrɛn Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen a kɛra o bɛɛ lajɛlen o kumana dɔrɔn an nana k'o bonyamasegin de kɛ su in na o bonyamasegin kɔnɔna na ayiwa an balimaw na an kɔrɔkɛw na an karamɔgɔw an bɛɛ lajɛlen jɛra ka na nin bonyamasegin kɛ barisa médaille in tɛ ko mɔgɔ ɲi o de bɛ kolokurun d'i ma donc mɔgɔ ɲi o de bɛ kolokurun d'i ma ala yɛrɛ kelen ka mun labɛn a n'ale taara ka taa kɛlɛban mun na ka taa bɛnɲɔgɔnya mun don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ y'a dɔn anw yɛrɛ tɛ se k'o sara fɔ ka o sew dan na o kuma donc n'a yɛrɛ ye mun kɛ an tɛ se k'o sew dan na mais ŋaniya kosɔn o ni kɔnɔnajɛlenya kosɔn an bɛna ka na an fana ka bonya yira la k'a fɔ mun kɛra ye a diyara ye an n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ a la o kuma donc o de y'an segunya su in na ka na dugawu k'a ye o kuma dugawu min fana kɔnɔna na an bɛ dugawu fana kɛ jamana ye jamana ala k'a lafiya parce que dugawu bɛ jaabi yɔrɔ jumɛn na adamaden lafiyalen mɔgɔ dɔ bɛ yen n'a ka surun i la i t'a ka bonya dɔn f'a yɔrɔ ka jɛn i la mais hasidi o de t'a ka bonya dɔn n'o tɛ ni mɔgɔ ka surun i la a bɛ cogoya min na e yɛrɛ dalen min na e ka bon o kuma i kan ka da la k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ fana ka bon. Ama uladɔniya k'a fɔ Burukinakaw ka bonyamasegin jala in bonyamasegin jala kɔrɔtalenba don Burkina Faso jamana kɔnɔ a bɛ di maaw de ma minnu jɔyɔrɔ bonyana jamana jɔw la ni baarabakɛw ye o de kosɔn diinɛ ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ a ka tɛnku zamzami y'u la a ma bala u la ka sabu kɛ bani yɛrɛ ye maa min ye a cɛsirilen don jamanaw basigi la o kumana ko a n'a ka kan. Ayiwa bisimilahi wa salatu ala rasulillah alhamdulilahi rabbil alamina bi anw nisɔndiyara fo ka dama tɛmɛ ni karamɔgɔ yeli ye ani bonya min dira karamɔgɔ ma jamana wɛrɛ fɛ o bonya in vraiment o ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen fa o nisɔndiya de bɛ anw kan nisɔndiya tɛ dɔrɔn n'i y'a jateminɛ k'a fɔ nin ye anw ka karamɔgɔ de ye Mali karamɔgɔ dɔ de don Haut Conseil islamique o ɲɛmɔgɔ de don groupement ɲɛmɔgɔ don Jamiya Ansar Din olu ɲɛ jɔyɔrɔ don ka n'a ye jamana wɛrɛ sɔnna ka o wele ka taa médaille d'a ma k'a bɛ baara min n'a ka jamana kɔnɔ ko baara in ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ ko donc k'olu y'o diyabɔ kaban u bɛ courage d'a ma toujours a k'i cɛsiri a ka jamana kɔnɔ wa a k'a cɛsiri fana a ka se ka olu fana dɛmɛ u ka jamana bɛ ɲɛ cogoya min na o bonya o de diyara anw ye fo k'a dama tɛmɛ anw farala ɲɔgɔn kan ka n'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ ale ta tɛ médaille ye mais maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ta don nin ye anw nakun ye karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ta don alimami bɛɛ lajɛlen ta don wajurikɛla bɛɛ lajɛlen ta don silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ta don mumini ɲuman bɛɛ de ta ye nin médaille ye ka jɛ ka dugawu k'a ye ala k'a k'a bolo si ye ani kɛnɛya ani wasa ani garijɛgɛ ani kunkɔrɔta nin ka kan ka tɔw la keleya kira ye min fɔ o de don hubbul watan minal iman faso kanu o ye limaniya dɔ ye a y'a faso kanu ka sɛgɛn ni ɲani ni tɔɔrɔ min kɛ pour que faso bɛ se ka lafiya o de kɛra sababu ye jamana wɛrɛ y'a dɔn ka médaille d'a ma mais an hakili b'a la an jigi b'a kan hali bi bonya wɛrɛ bɛ kɔfɛ min ka bon ni nin ye. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin bɔɲɛbaw ma n'o ye diinɛ ɲɛmaw ye nin bɛ balimaya de kofɔ kelen jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na nin b'o de fɛnɛ maana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diinɛ ɲɛmaw n'olu ye cidenw tiɲɛtabaw ye an ka dugukolo in kɔ kan zamzami y'u ye foli ni wale ɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaw ma. Lada don Jamiyatu Ansardini a ka bolofara min bɛ Bamakɔ faba kɔnɔna na ka sanga n'u ka baaraw bolodatugu an'u ka laɲini u y'u ka sigilibako sabanan kɛ min bɛ kɛ u fɛ waati ani waati n'a b'a wele ko Assemblée Générale Ordinaire. Nin ta in kɛra ka sanga ni maaba caman yeli kɛnɛ kɔnɔna na a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu Sherifila misiriba kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Musa Fɔnba ale b'i ɲɛfɔli k'a ko kan. Lada do kalo dimanche gale silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka nin ɲɔgɔn bɛba min ni u ka ma ko Assemblée Générale Bamakɔ section a n'a sous section ka taa se comité ma ni o ye kinkɔnɔtaw ye u bi fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni di kɛ ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru a tɔ bɛ danga min na baaraw minnu kɛra kalo kelen kɔnɔ o bɛɛ bɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye
ninze insigi min kɛra dimanche tɛmɛnen silamɛya dɛmɛtɔ ansar min bɛ bamakɔ n'o ye bamakɔ section ye u ka assemblée générale senfɛ u da sera mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyeda sherif usman madana haidara n'a den a seyeda sherif ahmed tijani haidara ka taama de mɔ zamzami y'u ka taamaw dɔ ɲɛsina moti sudu baba mɔ a ka taama dɔ fɛnɛ ɲɛsina burkina faso jamana mɔ a seyeda sherif ahmed tijani haidara ka taama ɲɛsina kongo kinshasa jamana ani kongo brazzaville jamana mɔ Kosaina événement caman kɛra an ka jamana kɔnɔ ani hali an ka jamana kɔfɛ an b'a la fo ka barikada a yɛrɛ bɛ an karamɔgɔ ka wuli ka jɔ kalama a y'a daminɛ mɔti kara sisan ka wuli ka jɔ fulaw kadɔw ani siya minnu bɛ kɛlɛ la n'a ti kan ka faamu a ye kuma belebele kara mɔti kɔnɔntantɛrɛba kɔnɔ hakili diɲɛ mɔgɔ ye k'a ye a wulila ka jɔ a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ mali bɛ se ka lafiya cogo min ni joli bɔ in bɛ se ka dɔ cogo min a y'a seko bɛɛ kɛra u ma dogo mɔgɔ sira mali la sɛgɛnni bɔr'o la fana ka na bamakɔ yan association ba dɔ bɛ yen ni muso groupe ba dɔ don o fana sera ma n'ala sɔnna 20 janvier k'u bɛ fɛ ka bɔ ka armée soutenir o y'an karamɔgɔ ka baarakɔrɔ de ka wari bɔ ka di ka armée soutenir an karamɔgɔ de y'a kɛ mali dugukolo kan yan ka miliyɔn 10 bɔ ka di an ka wuli k'an ka sɔrɔti ale de y'a kɛ ka tila ka mɔgɔw su waati bɛɛ su ni tile an ka sɔrɔti ninnu dɛmɛ wala ni mɔgɔ nana sɔrɔ i ka baara la k'a b'i dɛmɛ alhamdulillah a tigi bisimila a wulila ka jɔ u jigi fana kɔ ko basi foyi t'a la a ye maliyɛn bɛɛ wele 20 janvier o kɛra boulevard kan yan diɲɛ mɔgɔ ye k'a ye ansar foni kɔfɛ an bɛ tila ka maliyɛn bɛɛ fo an b'o fana na burukinakaw fana nana nɔfɛ sisan ko f'a ka taa burukina ka taa ɲɔgɔnna kɛ an fana fɛ a yɛrɛ fana y'o jamako ye vraiment o fana kɛra nisɔndiya ye a kɛra kunna wolo ye burukinakaw fana y'a honoré k'a bonya kosɛbɛ a yɛrɛ ko a ma dan sɔrɔ min na o ye dɔnnibaaw wulila k'ale kunbɛn k'a bere a ko a yɛrɛ ma dan sɔrɔ min na o do ye ɲɔngumɛba in senfɛ bamakɔ section fɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansari kɔnɔ u da sera baarabolo dalenba filamɔ minnu kan ka kɛ don nataw la tɔn fɛ muhamadul mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye o denmuso fatumata zahara ka bangeni o ɲaɲaniw sigili senga mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyeda sherif usman madana haidara ka cɛkɔrɔba ɲuman ba madani haidara ale dayɔrɔ laban ziyarali da donna ninnu na laada don nin kɛnɛba in bɛ kuncɛ kuma min wele bɛ bila mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyada sherif usman madana haidara mɔ a kana kɛnɛ kuncɛ ni bilasiralikaw ni dugawudenw ye o laada t'i mɛnna bani don dɔ nisɔndiya ni muɲa o kɛra ka kunbɛn k'a sabu kɛ a ka baara n'a caya bɛɛ a yera nin kɛnɛ kan zamzami y'u sɔrɔla ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ka cɛsiri bonyana a ka taama ninnu senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna burkina faso taama ni bonyamasegin jala taara ka tɛngun a la jamana ɲɛmaw fɛ burkina bonyamasegin jala min ni u k'a ma ko officier d'étalon de burkina faso kunna wolo do mali de bɛɛ lajɛlen mɔ bonyamasegin jala in dira de ye k'a sabu kɛ a ka wulikajɔw n'a ka cɛsiri ye mali kɔnɔ farafina ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen zamzami y'u sɔrɔla ka dugawu kɛ ka kɛnɛ kunjɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansar section ka assemblée générale kɛnɛ senfɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka faso mali ma wasa kalafili minnu labɛnnen b'a fɛ waati nataw la n'o ye wasaden kalafili ye n'a bolodalen bɛ an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 29 san 2020 o kadara kɔnɔna na minisiriso min sigira an ka jamana kɔnɔ n'a ka baaraw ɲɛsinnen bɛ kalata labɛnniw ma n'o ye ministère de département ale ye lasigiden 2 bisimila an ka jamana kɔnɔna na n'o ye rusi jamana ta ani iran jamana ta ye ni maba 2 bɛɛ lajɛlen nana kunu ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka ɲinikɛla amadu jara n'a ka jatala sedu ɲari kɛra ko seere i n'a fɔ dɔgɔkun dɛmɛnen bɔɲɛw minisiriso min ɲɛsinnen don kalataw labɛnni mɔ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna wasadensigi kalata min ni o kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ don nataw la a ka nin wale ninnu b'a jira k'a fɔ
Mali jamana n'a teri jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira sɛbɛkɔrɔ jɛlen don. Barisabu ka d'a kan Irisila jamana lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ o ni jamana marayɔrɔko minisiri min ɲɛsin bɛ kalata labɛnni mɔ Bubakari Ba u jɛra ka kuma ɲɔgɔnyabaw kɛ wasadensigi kalata nataw kunga. Wasadensigi min bɛ kɛ sababu ye hali bi ka an ka jamana bɛnkan fanga fɛnɛ kɔrɔ dun. Ni ɲɔgɔnkunbɛ min kɛra Irisila lasigiden ni Mali minisiri cɛ, minisiri min ɲɛsinnen don marayɔrɔkow ni mara cɛmabɔli mɔ n'a ka baara fɛnɛ ɲɛsinnen don kalata labɛnni mɔ. Irisila lasigiden y'a yira a senfɛ k'a fɔ Mali k'i jigi da Irisila jamana kan k'a fɔ a ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ. Nka yanni Irisila lasigiden bisimilali cɛ, Mali minisiri Bubakari Ba Bil kun ye maa min bisimila o ye Iran jamana lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ. O fɛnɛ naani kun do a jira Mali minisiri la k'a fɔ wasadensigi kalata min da k'o gale n'o bɛ kɛ marsikalo tile 29 san 2020 in na ko Iran jamana se ye fɛn min ye ka kɛ Mali ye k'a n'o kɛ. Wa nin bɔɲɛ in tɛmɛ kɛra ni a ye ka taa se fɔ wulatile yanba kumaw mɔ. Maa wɛrɛw minnu bɛ yen ni olu da kan ka don wasadensigi kalataw labɛnni na minisiri ni olu bɛɛ ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ. Agence de voyage Wasa Voyage ale a ka ɲinan Iji ani Umura a y'o baaraw nundonni kɛ min kɛra nisɔndiyaba ye bawo maaba caman yera kɛnɛ kɔnɔna na. Baara in ɲamaru bɛɛ lajɛlen kɛra u ka lycée belebele min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye lycée Maba Madu Traoré ka bɔ Joyilakaw fɛ yen nɔ. A kɛra karidon février kalo tile fɔlɔ san 2020. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an ka ɲinikɛla Abdou Karim Sako a n'a ka jatala Dramane Male ɲɛna. U ye min sɔrɔ ka bɔ Joyila an ka jɛ k'o ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ. Agence Wasa Voyage ale ye taamakuru ye min ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya ma silamɛw donnini ka taa Makan jamana ka hiji ani umra baaraw la kabini ka billet ko ka se ka passeport ko fo siyɔrɔ ko Maka ani Madinɛ. Wasa Voyage o baara o ɲɛdɔnbaa dɔ ye a ye. Ɲinan san 2020 hiji baaraw n'u donni a kɛnɛ b'o ko fɔ. Maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kabini karamɔgɔw ni dɔnnibaaw la fo ka taa se Joyila marabaw ɲɛmaw caman ma. Wasa Voyage ani pankuruso min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ka baara ye ka hijidenw ta ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Makan jamana kan o ye Egypte Air ye. O ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fana ye kɛnɛ sɔrɔ. Maa minnu delila ka taa hiji Wasa Voyage sira fɛ u caman ye seereyaw kɛ k'a yira k'a fɔ hiji baara ɲɛdɔn o b'u la k'u ma gɛlɛya foyi sɔrɔ u tali n'u sigili kɔnɔna na. Laseliw kɛra minnu ye tali kɛ hiji yɛrɛ faridayali ka diinɛ kɔnɔ fo ka taa se hiji kɛcogo ani humura kɛcogow ma. Da sera nin bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ kan. Ko hiji nɔngɔ min b'a la namu o ye bi fini jɛ min don k'i bɔ o kuma i ka fini kalalen bɛɛ la ka alikaba ko wangoda ka boli Safa ni Marwa ani ka jɔ Arafa kɛnɛ kan. Umra ale o kuma nɔngɔ 3 ye namuta ani tawafu ani n'o ye ka alikaba lamɛnge ani ka boli Safa ani Marwa cɛ. Wasa Voyage ka lasigiden min bɛ Joyila o y'a yira k'a fɔ ɲina baara hukumu na fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don u fɛ walasa hijidenw bɛ se ka taa u ɲɛ da Ala ka so hɔrɔma in kan ka Ala ka farida bɔ u kana u ka kɛ a dɔnbaaw tɛgɛ kɔnɔ nɔgɔya kɔnɔna na. A labɛn dɔ ye mun ye k'an ka hijidenw wuli joona Bamako ka taa Madina depuis waati fɔlɔw la ka taa. Ne ma sera Madina fɔlɔ joona ka se Makan jamana ka joona hijiden bɛ fɛrɛ baara ma. Donc an ka labɛn a dɔ ye ka bɔ n'an ka hijidenw ye ɲina kabini waati fɔlɔw la ka taa n'u ye inshallah Makan jamana kan. Min b'o kɔfɛ o ye fana ayiwa ka kota caman ɲini. Kota ye jumɛn ye hakɛ min bɛ di an ka agence ma ka o caman ɲini pour que maa si kana ni jɔ agence wasala ko n bɛ fɛ ka taa Makan ko a ka ye o ma visa sɔrɔ ka taa Makan. Kota dɔgɔya de bɛ se k'o kɛ. Donc an b'a fɛ ka kota caman ɲini ni Ala sɔnna a ma walasa mɔgɔ o mɔgɔ bɛna jɔ agence wasala k'a fɔ an bɛ fɛ ka taa hiji o bɛɛ ka se ka taa hiji kɛ. Wasa Voyage a ɲɛmaaba n'o y'a directeur ye a ye welewelekan lase hijidenw ma k'a fɔ u ka wuli teliya la bawo hiji baara waati de b'a la wa tɛmɛsiraw de b'a la a papier kow la. A ye welewelekan da ka ɲɛsin maaw bɛɛ ma minnu b'a fɛ ka taa Wasa Voyage sira fɛ ko bawo waati o tɔ man jan bilen. Min ye hijidenw ka papier kow n'u ka visa kow ye o labɛnw kɛlen don ka bila. Ani kɛnɛya sira yɔrɔ ani dumuni ko yɔrɔ o bɛɛ fana labɛnw kɛlen don ka bila pour que baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Taga sira fana n'o ye Egypte Air ye an y'o de choisi an ye datiw yɛrɛ bɛɛ ta ka ban. Bon olu baara ninnu bɛɛ kɛlen don ka ban. Bon maa minnu kan ka hijidenw fana bilasira kalankɛlaw ni yɔrɔ jiralaw
ani wajulukɛlaw ni alimamu o bɛɛ choisilen do ka ban alhamdulillah équipe bɛɛ dafalen do an bɛ ka mɔgɔw yɛrɛ de kɔnɔ sa nali yɛrɛ fana daminɛna mais an b'a ɲini halisa hakilila bɛ minnu na u kana joona pour que an ka baara tɔ ka se ka ɲɛ an bolo silamɛw fana ka tɔn bɛɛ kuntigiba ye o conseil ye n'o o conseil ɲɛmɔgɔba ye a Seyd Cherif Ousmane Madane Haidara ye n b'a fo a ka cɛsiri la. Agence Wassa Voyage ka ni lancement de campagne min kɛlen filɛ joi la ni y'a siɲɛ filanan ye baaraw kun cɛra ni duwawudon ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'o ye Mali ye ani hijiden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen minnu delila ka taa a n'a ŋaniya bɛ minnu kɔnɔ ko Ala ka hiji kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. Ka kɔn Jabugu n'ale bɛ Kɔntela commune rurale fɛ fanga ni jɛkulu PRVM fasoko a secrétaire général ba n'o ye monsieur Samba Kulibali ale yera Jabugu n'o bɛ commune rurale Kɔntela fɛ olu ka dugutigi ka sigili nisɔndiya na munyamunyaw kɛnɛ kan min kɛra sibirido février kalo tile fɔlɔ san 2020 an ka ɲininikɛla minnu tun bɛ taamaden ninnu nɔfɛ Bubakar Traoré a n'a ka jatala Seydou Ɲare u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada. Dugu min bɛ wele ko Jabugu n'a bɛ Kɔntela mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye Bafulabe cercle kɔnɔna ye a maaw ka dugutigisigi kɛra sibiri tɛmɛnen Seka Kanute ale de taara ka kɛ dugutigi bonya ani karama o kɔnɔna na dugu laadalako timɛlen kɔfɛ. Dugutigisigɛw mun tɛ wulu t'a kɔnɔ de laadɔlen don tɛ kari ka fisa kari tɛ sinba ɲɛ wɔn tɛ dugutigisigɛw mun laadɔlen tɛ k'a dɔn ɲɔgɔn nɔfɛ o ma yɛlɛma tɛ bata fɔlɔ. Kala donga je wulu ka mentara ite me o mayelema no mama yelema bi intel be agoto ka segat bari falem hanni anna menga anna do yindi falem awa ale be sigila me ana do go ko ba sawale biya na tawolela Diabugu aga sigani sate adugu tikita nanjangu segaleti donc mbola de la sigole badinya sigo honobi donc dugu tikila sigo Nemu. Donc, population be sigila donc kalado diama menga koto du dronte donc alado ndela jamu lada ma jamano leti donc depuis na mo balu fo ona bla sasala donc lado be membulu hanni nga fotale khafo ko do be ja si wulu dinti donc ile be sigila donc mo lada sigole khono bo o mumunti population le be kharfalema donc na garfatema donc ije menfo ishikati donc troni so il a conseillé donc ni ko gawuli tiyoto ishi wuli ni ko gawuli soto ishi wuli donc mbole khono mbo tuluni njelo ni nyaanyo le khono bi siri jaranye parce que en fait la dalilo bon mo tiamambe wa korne ya u besere wolo leñe mais yano la de suis voilà donc sinon ne français je suis à Paris il y a plus de 22 ans mais il y a un moment sur non là parce que la en fait donc mon c'est rôle là vous quoi en fait non d'outils à trop de dos mais il donne des bières balaka donc ne bien monter en ne rebarbe kachola voilà le dugula yano takabolo membe yano senebe yano begamara yano bon yantamalien fana katia France Italie un peu partout parti PRVM fasoko secrétaire général mbe Bafulabe ale aka nisonja ira ni dugutigisi kelila ni ko Mali ko dugutigi ñaarew be togo mi village la dugutigu fana be togo kelen de la ambe ala fo kala barakada an tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ ka duwawu de kɛ ka ɲini Ala fɛ dugutigi min sigira Ala k'a kɛ sijan ye dugu ma Ala k'a kɛ kɛnɛya ye Ala ka dugu bɛɛ don da kelen fɛ ka dugu bɛɛ bɔ da kelen fɛ Ala k'a to dugudenw ka bɛn ni bɛn kɛra dɔrɔn développement bɛ kɛ an kɔni ye denmisɛnninw ye an mago b'u ka duwawu la an tɛmɛtɔ tɛmɛn'u fɛ dɔrɔn de ka se ka duwawu ɲini u fɛ ka duwawu fana k'u fɛ komi yɛrɛ ɲɛ b'a la jamaba de bɔra cɛ ni denmisɛnninw k'a kɛ kulonkɛ ye parce que nin ye Mali laada de donc an bɛ Ala deli hali bi Ala ka dugu Ala ka yiriwa ka dugudenw ka barika d'u ma k'a to u ka se ka u fa ta k'u ba ta pour que ka se ka dugu ni développer ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Jabugu ye dugu ye min sigira sen kan a ka ca ni san 300 ye bi wa a dugu kɔnɔna na marakaw fulaw bamananw ani kasongaw olu de ka ca dugu kɔnɔna na bi bi na an bɛ duwawu de kɛ ko Ala ka si jan di dugutigi kura ma
Amina yarabi alsa an bɛ to Kontela commune rural kɔnɔna na u ka sifinnakaw fana y'u ka seko ani dɔnko kɛnɛba sigi n'o y'u ka festival belebele min bɛ kɛ sabu ye k'u ka seko ni dɔnko an'u ka dugu yiriwali sabatili kofɔ nin baara kɛrɛnkɛrɛnnin kɛra a kɛnɛw sigira janvier kalo tile 31 ka na bila février kalo tile 2 san 2020 maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka dugu min bɛ n'an b'a wele ko Mayonda ka na ɲɔgɔn sɔrɔ wasa ka nisɔndiya ni munyamunyaw boloda ɲɔgɔn fɛ an ka ɲininikɛla Boubacar Traoré ani Seydou Ɲare an ka to ka fɔrɔw la. Kontela ne ale bɛ ba fila bɛ mara la ale denmisɛnninw kɔni ye festival belebele boloda duwakun tɛmɛnen a kun tɛ dɔwɛrɛ min b'a to dugu a bɛ se ka lakodɔn u ka ɲɛnajɛw nasira la musow denmisɛn ani maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni yera a ko kɛnɛ kan ka se u la nisɔndiya a kɛnɛ kan u ye u ka ladalafɛnw yira maaw la ka kuma Kontela yɛrɛ dugu yɛrɛ kɛcogo kan wa ladala dɔn minnu fana b'u bolo ka kɛ u ye o bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ kan ani dumuni duman. Sisan mun kɛla an ye bolo nin na donc yan hala donc n'an ye jama kili place t'an bolo n'an bɛ si ka nin jama organiser yɔrɔ bɛɛ place foyi t'an bolo sira ko olu fana b'an bolo yan o de kosɔn an ye nin organiser ka ta k'a lasi ɲɛmɔgɔ ma pour que bɛ sɔrɔ ka dɛmɛ k'anw ye. Festival denmisɛnninw y'a organiser a nisɔndiya ka bon dan tɛ festival bonya na parce que n'a kɛra i ka jamana kɔnɔ a bɛ na ni fara ɲɔgɔn kan ye a bɛ na ni hakili ɲuman ye a bɛ na ni bɛn ye. Donc n'o kɛra ka ban o nisɔndiya fanga ka bon donc franchement an b'u fo k'u waleɲuman dɔn hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka festival caman tenu an ka localité la. U ye bonya min da ne kan a bonya diyara n ye kojugu ne ye Kontelaka de ye ne bɛ bɔ nin commune kɔnɔ ne ka village ye Jayi de mais Kontela denmisɛnninw ye ne ta ka ne kɛ nin marraine a diyara n ye kojugu a bonyana ma vraiment an b'a ɲini ala fɛ festival nin ka taa ɲɛ. A kana dan édition 1, 2, 3 ma a ka taa ɲɛ et puis an b'a ɲini ala fɛ a ka kɛ festival international. Bon ne kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que festival ka ca mais festival bɛɛ n'i ta de don bɛɛ n'i ta kɛcogo de fana don donc vraiment ne content na kosɛbɛ nisɔndiyara kosɛbɛ festival in kɛcogo a organisation kɛcogo ni ɲɛmɔgɔ minnu nana ni dugutigiw ni conseil mairie ka conseil nana donc vraiment a diyara ne. Festival in bi an bolo fɛnba dɔ o ye bɛn basigi ka bolo di ɲɔgɔn ma ka balimaya sinsin an ka kutu ɲɔgɔn ta la a b'an fara ɲɔgɔn kan an senko ye min ye an dɔnko ye min ye ka sɛn k'olu lawaleya pour que bɛɛ nafalan bɛ se ka b'a la togoya min na. Ɲinan ta ye édition 3nan ye nka anw san 2 de ni an bɛ ka na salon an tun bɛ nin kɛnɛ kelen kan an y'a ye k'a fɔ salon ani ɲinan u ma kɛ kelen sabula u ye organisation fanga bonyana kosɛbɛ o ye kelen filanan fɛnɛ invité baw fɛnɛ yera kɛnɛ kan a y'a ye an ka cercle député ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se maire la ka se dugutigi caman ani politiciens caman ça veut dire que baara min daminɛna a baara bɛ ka nafaba de lase population ma. An b'u encourager k'a fɔ u ka se ka continuer nin baara ɲɔgɔnna ninnu na sabula cercle tɛ se ka développer ni denmisɛnninw m'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Maaba minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan u ma da u ka nisɔndiya dɔrɔn ma u ye ladilikan ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma don n'a nataw kɔnɔna na. Jeunesse ka wuli ka jɔ jeunesse min n'a bɛ baara kɛ jeunesse min n'a bɛ se ka kɛ misaliya ye tɔw ma jeunesse min n'a ɲɛ tɛ nafolo la a ɲɛ bɛ baara de la parce que n'i ko nafolo tɛ se ka sɔrɔ ni baara tɛ. Ladilikan mun bɛ yen k'a ɲini u fɛ toujours u ye ne hakilina mun ta u ka dɔ fara a kan n'u dɔ farala a kan a bɛ na ni ɲɛtaga ye a bɛ na ni bɛn ye a bɛ na ni ko caman ye parce que jama mun farala ɲɔgɔn kan yan bi n'i y'a ye o jama nana a hakili ye ko ka Kontela dɔn ka Kontela dɔn à travers Mayonda et Sabarakɛɲɛ. N bɛ mun f'u ɲɛna dɔrɔn u ka ɲɔgɔn minɛ bɛn u ka bɛn u ka bɛn u ka jɛ ka kɛ kulu kelen ye ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ kulu kelen ye. N bɛ se ka ladilikan min d'u ma komi festival ka gɛlɛ yan ye dugu commune de don commune yɔrɔ dɔ de don n'olu y'a dabɔ ko Sabarakɛɲɛ donc u ye hakilila mun ta organisation na u bɛ se ka dɔ fara a kan hali bi taga ni ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ festival mun ni bɛɛ bɛ se ka a lakodɔn. Denmisɛnninw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u tɛ se ka kɛ fɛnɛ ni bɛn ni kelenya tɛ
u k'a lajɛ u ka bɛn u yɛrɛ damaw pour que ka se ka baara caman kɛ sabula a bɛ dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna bɔ an bɔra dɔw ta la olu bɛ bɔ Sɔrɔma yan fan fɛ an y'a ye k'a fɔ olu sera ka $1,200,000 ni kɔ u sera k'o de fara ɲɔgɔn kan ka se k'u ka yɔrɔ développer sabula an yɛrɛ bɛ se ka ko caman kɛ k'a sɔrɔ gouvernement tɛ gouvernement bɛ na dɛmɛ de la sabula gouvernement Mali ka bon kojugu u tɛ se k'a bɛɛ kɛ donc an b'a f'u ɲɛna k'a fɔ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que u ka commune n'o ye Kɔntɛla a bɛ se ka développer cogo min. Ni festival in kun cɛra ni dulanci belebele sabarakɛ denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛla ani jeli denmisɛnninw ka tɔnba ni ɲɔgɔn cɛla la dulanci in banna 1 ani 1 an bɛ dugawu de kɛ ko Ala ka san wɛrɛ ta yira an na. Amina yarabi o fana b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma Musa Fɔnba fɛ. Mauritanie jamana kɔnɔ wasabilo ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ don nataw la Faransikaw ka ka o ti fɔ bilen wasadenw fɛ wasabilo baaraw kɛtɔ sariya in dara juillet kalo tɛmɛnen de ni ka don bala ka jira k'a fɔ Faransika ti fɔ wasabilo kɔnɔ bilen wasadenw ka kan fɔta don nataw la n'u ma ɲa k'u bɛ kuma bɛɛ wasabilo kɔnɔ o ye arabuka wale kelen Mauritanie jamana kɔnɔ k'a dɔn nka hakilina in bɛn dɛ wasabilo de bɛɛ lajɛlen mo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mauritanienkaw fɛ yen maa wolofinmaw minnu bɛ ni olu ye bɛ ni jɔnya yela ye olu y'a yira k'a fɔ u caman tɛ arabuka mɛn wa kuma yɛrɛ fanba Mauritanie jamana kɔnɔ baarakɛka o ye Faransika ye n'a fɔra ko k'o dabila ka bɔ kan fɔtaw la Mauritanie wasabilo kɔnɔ ko gwɛlɛya dɔ natɔ don k'a minnu daga bɛ ni olu bɛ kɛ fɔtaw ye Mauritanie wasabilo kɔnɔ ka fara arabuka kan ni Faransika tɛrɔ o ye Mauritanie jamana siyaw kanw ye i n'a fɔ Fulaka Marakaka wale kelen wolofɔ ka Cheikh Ould Baya ni ale ye Mauritanie wasabilo ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ n'aw kumana don nataw la Faransika na wasabilo kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ nafati ye a ka kumaw la Laji Tarawele ni ale ye wasaden ye fanga ɲini jɛkulu dɔ tɔgɔ la ko Alliance Populaire Progressiste o y'a yira k'a fɔ hakilina kolon don wasabilo ɲɛmaw yɔrɔ k'a sabu kɛ baarakɛ ka Faransika don Mauritanie jamana kɔnɔ wa Mauritanie ni jamanaw minnu bɛ danger la a jamanaw caman ka kan fɔta ye Faransika ye Mauritanie ni olu ka se ka ɲɔgɔn faamu fɔ Faransika ka don balade o kumaw kɛtɔ ko kumana ko jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ de u yɛrɛ ka siya mɔgɔw de ka kɛ u ka kuma mɛnbaw ye maa wɛrɛ ka n'u ka kuma fɔta mɛn k'o ye hakilina min n'a ti dayɛlɛli ko fɔ a ko gwɛlɛya wɛrɛ man ka ye Faransika fɔli la ka sabu kɛ san 1992 ka taa se san 2005 ma wasabilo filanan ni o ye Sena ye o ɲɛma maa wolofinman kun don a kun tɛ arabuka mɛn ko jɛn ka bubu faraba a tun b'a ka kumaw bɛɛ lajɛlen kɛ Faransika la k'o ma kɛ gwɛlɛya ye. Nigeria ma ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ka hakilinatali ye ka ɲɛsin jamanaw ma jamanaw minnu ni Nigeria jamana jateminɛ u fɛ k'a fɔ don nataw la sɛbɛnfura min bɛ se ka Amerika jamana doni nɔgɔya i ye ko visa k'a bɛna gɛrɛndɛ ta k'a sɛgɛrɛ ko jamana ɲɛma Muhammadu Buhari kɛmɛ ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min bɛna jateminɛ kɛ janko Amerika ma ɲɛmaw ka laɲini ye fɛn minnu ye ni Nigeria faamaw kan k'olu don bala janko gɛrɛndɛ in ka wuli ka bɔ Nigeria jamana dala ko jɛkulu in ka baara bɛna bɛn o ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump a ye gɛrɛndɛ min da ka ɲɛsin jamanaw ma ni don nataw la olu doni ti nɔgɔya Amerika jamana kɔnɔ a bɛ don bala ka bɛn ni février kalo tile 22 nata in ye an kɔrɔ Donald Trump ka nin hakilina in k'a bɛna sigi don n'a y'a ta san 2017 jamana caman bilalen don a mina kɔnɔ ni ɲamanaw de faralen filɛ o jamanaw fɛnɛ kan Birmanie, Eritrea, Kyrgyzstan, Sudan, Tanzanie ani Nigeria ye o jamanaw ye nka juma janvier kalo tile 31 Amerika ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Nigeria ni Amerika ni ɲɔgɔn cɛ cakɛ ɲɔgɔnya a ti fiɲɛ don o la k'a sabu kɛ laɲini dɔ de don min bɛ ka kɛ Donald Trump fɛ a ye layidu dɔ de ta maaw ye maa minnu ye danaya d'a kan k'a sigi jamana ɲɛmaaya la san 2017 janvier kalo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tungana taa cogoya dɔ kɛlɛli kun nka tungana taa min ni a bɛ kɛ sariya sɔsɔtɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ wali jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye ko fɔ o de ka kɛlɛ o kumana Nigeria ma ɲɛmaw u y'a jira u ka jamanadenw na k'a fɔ hakilina ye jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛsin tɛ bɛɛ ma maa minnu bɛ yen ni olu ka munumunu zalo bɛ kɛ ka damu ta diɲɛ ɲɛfɛ turisiw a tɛ olu kun kan maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni cakɛɲɔgɔnya bɛ olu ni Amerika jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɛsin tɛ olu fɛnɛ ma minnu b'a fɛ ka taa bisimila minɛ Amerika dugukolo de ka to yen da kelen ko ko ɲɛsin bɛ olu de ma Donald Trump ka nin hakilina min ni a y'a layidu ta Amerika jamanadenw y'a sigitɔ fanga na san 2017 a b'a fɛ k'a ka yɛlɛnkanso ye ko kura k'i ɲɛsin jamana kuntigisigi kalata nata ma min bɛ kɛ nin zan in yɛrɛ kɔnɔ ka se ka mandan filanan sɔrɔ ti taa fɔ danaya ka d'a ka jamanadenw fɛ
Faransi ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛ 600 ɲɔgɔnna bɛna na fara u ka kɛlɛcɛw ka farafina cɛcɛ kana jamanaw na. Kɔrɔfɔ in mɛnna ka bɔ Faransi minisirimuso da. Minisirimuso min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ ni o ye Florence Parly ye. A ye kɔrɔfɔ in lase dimanche février kalo tile fila. O b'a jira k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛw barikani dɔ bɛ fara u hakɛ kan janko bamanjiya wale kɛlɛ min ni u kɛmɛ ka kɛ u kunkanko ye u yɛrɛ ka fɔla cɛcɛ kana jamanaw ka u ka se ka nɔbɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tɛmɛnen Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ni farafina cɛcɛ kana jamana 5 ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Faransi dugula ko po a senfɛ a ye layidu ta jamana ɲɛma ninnu ye k'a fɔ dɔ bɛna fara barikani kɛlɛcɛw hakɛ kan ka bɔ ba 4 ni 500 la ka taa kɛ ba 5 ni 100 ye. Yani février kalo ka kunjɛ ni y'o layidu de dafatɔ ye. Wa Faransi kɛlɛcɛ ninnu fana natɔ ko maramafɛn girimanw ni bolimafɛn girimanw fɛnɛ na di u ma. Wa ko nin sen u ka kɛlɛ yɛrɛ ɲɛsin bɛ yɔrɔ min ma a kologuri yɛrɛ digi bɛ fa min kan cɛcɛ ka o ye danjɛ sabaw ye. Mali, Burkina, Niger, Bamanji jɛkuluw ka wulikajɔ caya bɛ o yɔrɔ min na. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bamanji jɛkulu min wele ko État islamique au Grand Sahara. Ale kɛn bɛ bi Faransi jugu gale Faransi ma ɲɛmaw ka fɔla min sɔrɔla ka bɔ minisirimuso Florence Parly da. O kumana ko don nataw fɛnɛ na Tchad min ye Faransi jɛɲɔgɔn ye Bamanjiya kɛlɛ la ko Tchad fɛnɛ na kɛlɛcɛ dɔw fɛnɛ bɔ ka Faransi boloma dɛmɛ. O danjɛ saba ninnu na Mali, Niger, Burkina, République tchèque o ye nazarala jamana dɔ fɛnɛ ye o bɛna kɛlɛcɛ 60 fɛnɛ kɛ ka Faransi jamana boloma wɛ. Nka u ka kɛlɛcɛ 60 in Emmanuel Macron ye laɲini min kɛ nazarala tɔnba Union européenne fɛ k'u ka kɛlɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ ka cɛcɛ kana jamanaw dɛmɛ force takuba. Ko République tchèque kɛlɛcɛ 60 nani bi don o de kadara kɔnɔ. Faransi jamana ɲɛmaw u y'a yira k'a fɔ nin sen u b'a fɛ u ka kɛlɛ kɛtɔ u ka se ka nɔ ye Bamanjiya wale kɛlɛ la. O de kosɔn nin dilema in kɔnɔ Faransi ma ɲɛmaw bɛna lajɛ ka jateminɛ kɛ Bamanjiya wale kɛlɛ a daminɛ ni bi cɛ. Wale kɛlɛ hakɛ min faralen filɛ nin ye barikani kɛlɛcɛw ka 600 a ye nɔ jumɛn bɔ walasa n'u bɛ dɔnkusenkura ta u ka se ka dɔnkusenkura ta o lajɛ bɛna kɛ tilema in kɔnɔ. Somali jamana de bɛna kɛ jamana gale ye ka jira k'a fɔ sumanjɛndɔn u kɛlɛli jamana ɲɛmaw kun kan ko gale don min kan ka kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafina biɲɛkoloma jamanaw n'u k'a ma ko Afrique australe a bilama kɔnɔ gannen don ni sumanjɛndɔnw ye u k'u ma ko kirike pelɛrɛn. Sumanjɛndɔn miliyɔnw de kulu de don wa tile kelen kɔnɔ u bɛ se ka kilomɛtiri 150 de boli. U bɔra Somali ka t'u yɛrɛ sɔrɔ fɔ Kenya dugukolo kan wa sumanw bɛ ka dun u fɛ k'u tiɲɛ cogo min na u bɛ ka dun ka tiɲɛ ten. Wa Somali jamana ni Ethiopie jamana yɛrɛ nin n'a ɲɔgɔnna sumanjɛndɔn ka ye u ka jamana kɔnɔ an n'a cɛ san 20 ani san 5 don. Sumanjɛndɔn ninnu maa minnu ka dɔnta ka wuriyalen don olu y'a yira k'a fɔ fɛn min nana n'u bɔli ye ɲina o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min ye farafina biɲɛkoloma jamanaw sɔrɔ ni o ye Corne de l'Afrique ye farafina kɔrɔ yanfa ka sabu kɛ jaba de kɛra ka sin ka na kara kuru la ni jiba nali ye. Somali ma ɲɛmaw b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka wuli ka jɔ kɛ ka sumanjɛndɔn ninnu kunbɛn jango yanni ɲɔtigɛ kumaw cɛ wale kelen sumanw se kuma cɛ u ka se k'u kɛlɛ u kana dadigi kɛ sumanw selen la. Ethiopie ni Kenya bilama sɛbɛkɔrɔ lasɔrɔlen don sumanjɛndɔn ninnu fɛ wa Ethiopikaw fɛ yen olu ka yɔrɔ nɛmaba min bɛ wele ko Vallée du Rift ni suma yɛrɛ sɛnɛyɔrɔba don sumanjɛndɔn ninnu bɛ k'u kunda yen de kan. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies y'a yira k'a fɔ diɲɛ seleke naani kan ka wuli ka jɔ kɛ k'a kunbɛn k'a sabu kɛ u bilama sɛbɛkɔrɔ bɔn bɛɛ maaw y'u to ja 12 la ji tɛ ka na ji la hawtanɛ ka sin ka bala ka jigin ten. Dɔgɔkun damadɔ in kɔnɔ maaw kuma segin ni minnu ye a barata nin kuma in ye ja kuma ye o fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka sumanjɛndɔn ninnu sɛbɛkɔrɔ tɔrɔ fan 300 ɲɔgɔn na o de bɛ se ka tɔrɔ a kumanin kɔnɔ. O kumana don nataw la Uganda jamana ni Sudan du Sud jamana olu fɛnɛ jɔrɔ mɛ n'a tini kunda olu kan. Ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye daba ala ka wele sera an baarakɛɲɔgɔn Aidara Kajatu Tera ale fa ma min kɛra karidon février kalo tile 2 san 2020 Bamakɔ yan nɔ ka sabu kɛ bana kuntagala surun dɔ ye ka si to san 74 na Bamakɔ yan nɔ. Silamɛw ani baarakɛɲɔgɔn u farala kan ka taa a bila a dayɔrɔ laban na Bilakaw fɛ yen nɔ Segu région na. Serifila Jabaraniso a ɲɛmayaso Sanba Kulibali ka fara Serifila Jabaraniso ɲɛmayaso baarakɛla caman kan u bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔna na. An ka ɲininikɛla Muktar Bagayogo a n'a ka jatala Fuseni Keyita u kɛra janaja seere ye u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada.
saya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen ban ɲɛ faama ye walima ɲɛ fantan ye ɲɛ kɛnɛbaatɔ ye walima ɲɛ banabaatɔ ye an fa Sidiki Jara min sigiyɔrɔ tun bɛn bɛ Bilan dugu kɔnɔna ma vétérinaire do n'o ye bagan furakɛla ye badenw ni sinjiw ani baarakɛɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen y'a seereya kɛnɛ in kan k'a fɔ Sidiki Jara maa tun don min ɲɛsin b'a ka baara ma walasa ka balo a halala la a kɛra cɛsiribaa ye ni ka ladon kɛ ka mara kɛ a ka denbaya kɔnɔna na. Ayiwa n bɛ se ka seere min di Sidiki kɔni adamaden don a bɛ balimaya sira taama a hinɛ ka bon wa cɛsirilen don a mana bila fɛn fɛn la a b'o bɛɛ lajɛlen k'a kɛcogoya la hinɛ b'a dusukun na a bɛ walidenw ladon Sidiki ta bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban an kɔni an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka lahara sɔn suma ye. Ni a fɔra ko Sidiki Jara aw ye ɲininkali kɛ ne fa yɛrɛ yɛrɛ de don depuis ne ye ko dɔn don min ne b'a bolo a ye ne lamɔ ka jogo ɲuman don na k'an bila kalan na fo ka n se bi la wa depuis n furula k'a fɔ k'a taara Bamakɔ k'a taara mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen ayi kabiri a ye ne kɛ a den fɔlɔ ye so in kɔnɔ a ma ne bɔ o place kan donc ne b'a ka den fɔlɔya place de la ne dɔgɔninw fana bɛɛ y'o lajɛ u bɛɛ tugura o sira kan denmisɛnnin bɛɛ ko ko ne di a banna ne de ka bolo kan a nana a jiginna ne de fɛ yen anw de taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ye fɛn kɛ ne a m'a kɛ a denw yɛrɛ ye ne ye n ka kalan kɛ k'a ban Bamakɔ diɲɛ kalo saba o kalo saba ne nana ne nafolo de bɛ taa Bamakɔ o ma kɛ denmisɛnnin tɔ ye o mais o kɛra ne ye Ala ka teleso in taa ɲɛ ka commission de gestion mɔgɔw fo u ka nin laɲini in na ka karamɔgɔ yɛrɛ fo n b'aw bɛɛ lajɛlen fo Ala y'aw ɲuman na Ala k'aw bɛɛ ɲuman sigi. Kabini a kɔrɔkɛ y'a da don min o don fo kana s'a yɛrɛ ta ma bi anw ma tigɛ a la an ma tigɛ a la fiyewu Sidiki balima ɲuman kun don sinji ɲuman kun don a jɔra denmisɛnninw ka denfaya kɔrɔ a jɔra an jigi kɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ alikiyama Ala k'a di a la Ala k'a dayɔrɔ kɛ Jannatul Firdawsi. Furu in kelen ka ca san 20 ye ne hakili t'a la tile kelen k'a delila k'a fɔ n ye i muso nana nin fɔ n ye tan kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ n kɔrɔfɔ an ka du kow bɛɛ ye kelen ye an ka hɛrɛw ye kelen ye an ka fɛn bɛɛ ye kelen ye vraiment ne kɔni foyi tɛ ne bolo fo ka yafa ma quoi an k'an ka juru foyi tɛ Sidiki Jara la an b'a dɔn an ka juru foyi t'a la an b'a ɲini Ala fɛ jɔn ma dafa a ye dɛsɛra minnu na an b'a ɲini an b'a Ala deli Ala k'olu ta ye Ala ka jurumu yafa ye Ala k'an yɔrɔ mɛn ka saraka bɔ a ye Ala k'a kɛba ɲuman da yɔrɔ ma Ala ka yafa ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma kira yɔrɔ ma kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Jɛkulu min sigira TV sirifila baaraw nun donni kosɔn ni ka fara Sidiki Jara cakɛɲɔgɔnw kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye seereya kumaw lase ka foli ni waliɲuman dɔn ta ni ka dugawu don kɛ taabaa ye. Ani ne jɛra ka baara kɛ parce que a nana yan en 1978 o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ de vétérinaire ɲɛmɔgɔ ye yan donc an ye jɛ kɛ fo ka taa Ala ka don in se an ma kɔ don ɲɔgɔn na service banna nka adamadenya continue n'an cɛ a den si ka furu ma kɛ yan n'a ma sen don a la balima si ma na yan n'a ma jɛ k'a ko kɛ ɲɔgɔn fɛ donc bi bi in na kɔni an bɛ Ala tando k'a waleɲuman dɔn. Anw nana ye 1981 k'a daminɛ o na fɔ la ka na se Sidiki Jara banni ma an bɛ ɲɔgɔn fɛ an ye baaraw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ campagne fɛn o fɛn kɛra Mali kɔnɔ o b'a fɔ bila cercle kɔnɔ ne n'a jɛra k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a daminɛ a don na ka na se bi ma foyi tɛ ne n'a cɛ ni balimaya tɛ ani sigiɲɔgɔnya ani baarakɛ ɲɔgɔnya. Kuma wɛrɛ fosi kɔni tɛ anw da bi ni foli tɛ ani dugawu don ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma an bɛ foli ɲɛsin an balimamuso yɛrɛ ma ani an baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye madame Ayidara Kajatu Tera ye ka ɲini Ala fɛ Ala ka limaniya dan n'u ma Ala k'an mɛn ka sarakati bɔ cɛkɔrɔba in ye cɛkɔrɔba a fɔra si min Ala k'o da kɔ ma karamɔgɔ n'o ye Seydi Cherif Ousmane Madani Ayidara ye ale tɔgɔ la ani denbaya bɛɛ tɔgɔ la ani fédération Ansardine bɛɛ tɔgɔ la commission de gestion de Cherifla TV a président tɔgɔ la ani commission mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la vraiment ka foli ni barikada kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw bɛɛ ma minnu bɔra ka fara an kan an ka nin kungo in na ka ɲini Ala fɛ Ala ka n'u bɛɛ lajɛlen sira ni hɛrɛ ye. Sidiki Jara ka suturali bɛɛ lajɛlen kɛra Bilan kaburu don na ka bɛn février kalo tile 2 ma san 2020 ni ka t'i da ka si to san 74 ka taa ka furumuso kelen to a kɔ ani den 7 cɛman 7 ani musoman 4 an b'a deli dabama fɛ a kɛ barika don a kɔ la ni ka badabada dali nɔgɔya ye.
amina ya rabbi ala ka dawro nema o fana be dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlon na mina bɛna kunnafoni di so ɲamaya so fɛ kala sɔgɔma ka kɛ ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamajɔrɔ fɛ